Foli ani tanuni an b'o kɛ ka ɲɛsin an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma aw ni ɲantuma aw bisimila Mifa production u ka kunnafoni di kɛnɛ kan. EID n'an b'a fɔ o ma espace d'interpellation démocratique olu ye u ka lajɛ tako 27nan ka o kɛ ni o ɲɛnɛmayara CICB la décembre kalo tile 10 o tɛmɛnen na. Ni ye kɛnɛ ye min b'a to mɔgɔ minnu ka hakɛ minɛlen don u bolo an ka jamana fɛ ni ka damakasi sɛbɛn don walasa u ka hakɛ olu bɛ se ka lasegin u ma cogoya min na. Okumu kɔnɔna na médiatrice de la république ni o ye madame Sanogo Aminata Male ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinɛ san kɔnɔ ko damakasi sɛbɛn mun donna ko o tagara bɛɛ 599 ma san tɛmɛnen ta ko kunbɛnna 334 ma wa min ye ɲinɛ ta ye 599 o damakasi sɛbɛnw cɛla ko 22 o ye an ka jamana kɔfɛmɔgɔw olu minnu bɛ kɔfɛ o ye olu ta ye ani fana ko 38 olu de taara bala ni o kalanna ani 400 ni 4 ko olu bɛna jateminɛ tagalen ɲɛfɛ. Damakasi sɛbɛn 153 ko olu de sen bɔra a la wa ɲinɛbabu ko yɛrɛ fanba bolila fɛn min kan o ye dugukolo ani ka fara forobaca kan n'an b'a fɔ o ma ko fonction publique. Général Elhaji Ak Gamu ni ale de kɛra Kidal o gouverneur ye n'o waleya ninnu kɛra kabini novembre kalo tile 22 tɛmɛnen na a ka kalekan a ye o kɛ décembre kalo tile 7 o tɛmɛnen na. Elhaji Ak Gamu ale yɛrɛ donna Kidal mara la décembre kalo tile 13 tɛmɛnen na a ka donni o tɛmɛnen kɔfɛ a ye sokɔnɔnatoli wajibiya mɔgɔw kan n'o kɛra décembre kalo tile 14 tɛmɛnen na n'an b'a fɔ o ma ko couvre-feu min yɛrɛ bɛ a daminɛ sufɛla fɛ nɛgɛ ɲɛ 20 ka taa se nɛgɛ ɲɛ 5 o wagati ma. CGS n'an b'a fɔ o ma ko comité de gestion scolaire o kulu mɔgɔw olu ye a ladɔnniya k'a fɔ ni o ye sigida 3nan ta ye ko u ka kalanden minnu bɛ fondamental la olu ka hakɛ minɛlen don u la ko sababuya kɛ u ka maire ni o ye madame Jiri Mariam Jalo ye ko bannen don ni ka bolonɔbila kɛ sɛbɛn min b'a to ekɔlidenw olu ka hakɛ bɛ di u ma ni o bɛ kuma cantine scolaire o musaka kan ani fond ADAR. Ko CGS kulu mɔgɔ 11 olu ye sɛbɛn kɛ ni ka ɲɛsin maire ma ko o bɛɛ la k'a ma jaabi kɛ ni ka ɲɛsin u ma o sɛbɛn kun fɔlɔ ko kɛra décembre kalo tile 20 san 2022 a filanan o tilala ka kɛ février kalo tile 22 la san 2023 la nin bɛɛ la k'a ma jaabi di o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni mai kalo tile 30 la san 2023 k'u ye bataki kɛ ni ka ɲɛsin an ka ministre ma ni a bɛ fɔ o ma ko ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ko yɛrɛ ma jaabi di ni ko ɲɛ la ko ni sariya yɛrɛ o taara ba la kabini juillet kalo tile 3 la san 2019. Ɲɔnɔ mara la n'ale bɛ Segu yɔrɔ fɛ u ka commune dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Siribala o dugutigi Mamadu Suguli ale ye weleweleda kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma o laɲini de ye fɛn min o ye ka se ka kalanbolo kɛ dugutigilakaw kunna fɛn min b'a to dugutigiw olu bɛ se ka lafaamuya kɛlɛ yɛrɛ ye fɛn min ni kɛlɛ kɛra fana fɛɛrɛ jumɛn de kan ka se ka latigɛ walasa ka se ka kɛlɛ ka o ban mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko ka kalanbolo kɛ dugutigilakaw kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ bɛ mɔgɔ minnu ka yɔrɔ la ani fana ni ka tila ka dugutigilakaw k'olu kalan an ka jamana sariya la. Kɛnzanbugu ni ale bɛ Bamako sigida o filanan na commissariat min bɛ yen yɔrɔ la olu sera ka binkali wale dɔ ka o bali ni o kun bɛ ka taga kɛ ka ɲɛsin Orange Money dɔ ma bandikɛ in novembre kalo tile 23 tɛmɛnen ale de ye marifata ni ka taa ɲɛsin Orange Money agent dɔ ma nka finitigilakaw olu sera ka a ko ɲɛ in bali o kɛlen ka a lasɔrɔ ni ka ɲininkali kɛ a la bingalikɛla in a y'a ladɔnniya k'a fɔ k'olu ka ɲɛmɔgɔba ko yɛrɛ bɛ kasobonba la n'a bɛ fɔ o ma ko MCA ni a bɛ fɔ o ma cogoya wɛrɛ la maison centrale d'arrêt de Bamako k'o de bɛ yamaruya di olu ma u ka taa binkaliwalew kɛ yɔrɔ la okumu kɔnɔna na MCA ni polisi mɔgɔw olu jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ novembre kalo tile 24 tɛmɛnen polisiw u ye ɲininkali caman kɛ bandi ninnu ka ɲɛmɔgɔba la a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u ka lajɛ o bɛ kɛ Bakaribugu sigida o filanan de la Bamako kɔnɔna na finitigilakaw kɛlen ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na u tagara bɔ maramafɛnw olu caman kan okumu kɔnɔna na commissaire principal Musi Mbayi ale ye weleweleda kɛ ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko ni mɔgɔ min sigana ko min i ka lase u ma ko sabula o de bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka caman bɔ lakanabaliya la.
Desanburu kalo tile 8 tɛmɛnen na Gawokaw fɛ mɔgɔ 300 ani kɔ olu de bɔra ni ka u ka dusumakasi k'a yira ni o fanbaw o ye fasoden tɔn jɛkulu ye n'an b'a fɔ o ma ko société civile u ka nin bɔlen sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye ko concours min bɛ ka kɛ n'o bɛ kuma an ka jamana armée mɔgɔw ta kan k'o bɛ ka labɛn Bamako de kɔnɔ nka min ye olu ka sigida yɔrɔ fɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔrɔnfɛnyafɛnw na ko a tɛ ka labɛn yen nɔ ko sabula lakanabaliya u ka ca olu ka yɔrɔ la o kosɔn olu tɛna se ka bɔ u ka sigidaw la ni ka na Bamako o ye a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ u ka se ka concours ka o labɛn Mali fan caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔrɔnfɛ yanfan na walasa ka se ka mɔgɔw lakana cogoya min na 31 décembre ale ɲɛnajɛ koɲɛw la an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen don lakana ma ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko pétard ani feu d'artifice k'o kana minɛ Mali fan si de la ko ni tɛgɛ dara mɔgɔ min ka ɲɛɲini bɛ taa ka i sɛgɛrɛ Mali marabolo yɔrɔ dɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Manantali a bɛ kalo 1 jate bɔ jiko dɛsɛ o bɛ yenkaw ka yɔrɔ la ko sababuya kɛ château min bɛ ji di mɔgɔ ma o tiɲɛnen don hukumu kɔnɔna na u ka dugutigi ale y'a wajibiya Semafu SA mɔgɔw kan n'a bɛ fɔ o ma ko société d'exploitation de Manantali et Felu k'u ye u ka baarakɛla minnu gɛn ka bɔ baara la dɔgɔkun tɛmɛnen k'a bɛ o de di u ma walasa olu bɛɛ lajɛlen ka se ka na u ka baara la ko ni a ka laɲini n'o ma sabati k'a bɛ sigi gɛlɛya u bolo Bura commune na a bɛ dɔgɔkun caman bɔ yen kalanso olu datugura ko sababuya kɛ lakanabaliya ye décembre kalo tile 8 tɛmɛnen na Kunpiya commune ni o bɛ Yoroso o cercle de fɛ Kucala région kɔnɔna la a ladɔnniyara k'a fɔ ko kalanso dɔw fana yɛrɛ kofɔli la ko olu dɔw datugura lakanabaliya bolo Endelimane ale ni Ansungu o ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 200 jate décembre kalo tile 11 tɛmɛnen na n'o kun bɛnna tɛnɛ ma kulu marifatigi olu ye sira da bolimafɛn 3 ye minnu kun bɛ ka bɔ lɔgɔjɔ la ni ka o kun ɲɛsin u ka du ma ni bolimafɛn 3 u ye o bolimafɛn ni a kɔnɔnamɔgɔ bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min ma se ka lakodɔn Cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma ani sanuya n'an b'a fɔ o ma ko direction générale de la santé et de l'hygiène publique olu ye a ladɔnniya k'a fɔ k'u ka bana dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko virus Zika k'o ye mɔgɔ 12 de minɛ Mali la ko nin lakodɔnna sɛgɛsɛgɛli dɔ de fɛ min kɛra u ka cakɛda dɔ fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko centre universitaire de recherche clinique ko a yira mɔgɔ 12 minnu na ko kun fɔlɔ o t'a yira décembre kalo tile fɔlɔ o tɛmɛnen na n'a yira mɔgɔ 3 la a tɔ mɔgɔ 9 ko bɔ kɛra olu ta kalama décembre kalo tile 4 o tɛmɛnen na virus Zika ko ale bɛ se ka lasɔrɔ fɛn 2 de fɛ an ye kunnafoni kun fɔlɔ min sɔrɔ a la o kun fɔlɔ o ye cɛ ni musoya ye a filanan k'o ye susukinda bana de susu min ni ale de bɛ fièvre jaune ka o bila mɔgɔ la ani dengue bana ko o kelen de fana bɛ virus Zika ka o bila mɔgɔ la o bɔlen kɔfɛ tuguni ko walasa mɔgɔ i bɛ se ka i yɛrɛ latanga a ma cogoya min na o dɔ ye ko ka fari fan bɛɛ lajɛlen de datugu su fara tilen kan ka fini bolojɔnw don ani k'a senw datugu walasa i bɛ se ka latanga a ma cogo min ani fɛn fɛn de bɛ se ka kɛ sababu ye ne ka na ni susu ye ko k'an yɛrɛ latanga o ma o bɔlen kɔfɛ min ye denki bana yɛrɛ ye a ladɔnniyara k'a fɔ ko Mopti mara la k'a ye mɔgɔ 40 de sɔrɔ o mɔgɔ 40 cɛla ko mɔgɔ 1 o sata bɔra a la an ka kunnafoni an bɛ o kuncɛ ni Ousmane Sonko ale ka koɲɛ ye Senegali jamana kan ni Ousmane Sonko ale ye parti PASTEF o ɲɛmɔgɔ ye kabini juin kalo tile fɔlɔ o tɛmɛnen na ale kun jalakilen don ni a datugura kaso la ka ɲɛɲini san 2 o kaso ye juillet kalo o tɛmɛnen na a ka datuguli tɛmɛnen kɔfɛ Ousmane Sonko a kun yirala k'a fɔ a tɛ se ka a kan bɔ jamana mara nɔfɛ nka o waleya ninnu kɛlen a nimana olu farala ɲɔgɔn kan ni ka a laɲini walasa a bɛ se ka a kan bɔ cogoya min na a ka kiriw olu tilala ka lawuli kura ye a ka kiri laban o kɛra décembre kalo tile 14 tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ Ousmane Sonko k'a bɛ se ka i kan bɔ jamana mara nɔfɛ Senegali jamana kan wa ko fo ka taa se ni kalo tile 26 ma ko a bɛ se k'a ka sɛbɛnw labɛn ni k'a don ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na an bɛ foli lase aw ma sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la dan tɛ foli min na o bɔlen kɔfɛ an bɛ an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ ala ka bɛn ni basigi ka o sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantanw bɛɛ lajɛlen la a kan bɛn o la sanga wagati wɛrɛ n'ala ka jɛ